Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Abdou Touré ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔ Tata Bambo dɔnkilidala do ngara do kodɔnna do Abdou Touré i k'a dɔn a ko Bambo min ka di min ye n'olu dira ɲɔgɔn ma sigi bɛ diya o tɛ nkalon ye bɛɛ lajɛlen fana ka na to i gɛnfɛn bolo n'o tɛ dugu nakoya Bamakɔ a lamini Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dana in maa gosi ka ban a bi fɛn kelen de kɔfɔ o de ye jamana kunnafoni kunnafoni min na anw b'a di anw ka ŋanaya tɛ an ka ɲinini tɛ an ka sɛgɛsɛgɛli tɛ an ka kalan tɛ anw bɛ kunnafoni nana masumalen de sɔrɔ sɛbɛnfuraw kɔnɔ min ye journalistes ye dabaji karamɔgɔw i k'a dɔn u ka wuli kɔjɔ min ye suko ni dugusɛjɛ cɛ jamana kunnafoni mana bala yɔrɔ o yɔrɔ olu b'a ɲɛgɛn sɛbɛnfura kan anw b'a ta k'a bamayɛlɛma bamanankan na Abdou Touré n y'o f'i ye o diɲɛ baara o baara n'i kɛra ŋana ye walima i ye fɛn sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ i y'a dege dɔ fɛ n'a m'i sigi ka kilisi k'i da i b'a sɔrɔ n'a tigi ladege anw karamɔgɔw min ɲɛsi Solomani Sy Abdourazak Mɛnta ka taa se Magma Gabriel Bamari Den Le Beau Véronique ka Dangele Radio Mali dankɔrɔbaw kɔrɔlenbaw an ka foli ani tani bɛɛ ka ɲɛsin ninnu ma sabula kilisi an y'a ta olu da kɔnɔ dɔndɔni min ye an yɛrɛ douaniw ye olu fana kelen bɛ k'a ta an da an bɛ dugawu kɛ u fana ye min ye Radio Macha FM n'an sigira kunnafoni kɛnɛ kan fɛn damadɔ bɛ fo ka dafa n'o kɛra ka ban i k'a dɔn baara a kɛli bɛ se ka nɔgɔya ten o k'a sɔrɔ jatala o ye Aminata Bagayoko ye o labɛnnen bɛ ni ka kamera k'o bisi an kan min ye fiɲɛ tulukala ye a ka munumunu ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ o bɛ Sidi Diko bolo o b'a sɔrɔ ne de kɔni ye labɛn kɛ a mɛnna ka sɛbɛnfuraw lajɛ k'a kala k'a durusi ni k'a ɲɛdɔn n'o kɛra lamɛnbaaw bɛ lafiya sɔrɔ min ye bamanan ye an tɛ jigin a la balɛnnen b'a ka foro kɔnɔ min Amadu Konare ye tile fila in na ni Ala sɔnna an n'a na ɲɔgɔn sɔrɔ Sidi n'i labɛnna a dasi a kan o ka ɲi kaba dɔ tungara musokɔrɔba don min a ma ɲɛ Sidi an ka taa wa naam musokɔrɔba don min kuntagala ye dɔgɔkun kelen ye maa si ka n'i ba tanu o tile sabanan don o tɛ nkalon ye Abdou Touré Abdou Touré n'i ye musokɔrɔbaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ la ko dɔ cɛ ka ɲi dɔ ye kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɔra kundigiyɔrɔ la Abdou Touré ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon san 30 ani kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye nka maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Touré ni maa min tɛ bi ye dɔn Bɔba Yayo o bɛ tulo k'i la Jean-Élisée Daou min ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra sɔrɔsikuluw fɛ kɔsa in na ale de kuma laselikɛla ye a kungu n'a ɲɛɲɛ i k'a dɔn a da donna womisɛnni bɛɛ lajɛlen na ni k'a sarada a ko min ye Kidali ye Aguelhok ninnu ye Mali dɔ de ye i k'a dɔn a tɛ se ka to kɔfɛ n'a sɔrɔla jamana den bɛɛ lajɛlen ni bi to a la o bi kɛ wa baara yɛrɛ ma a ma hali daminɛ fɔlɔ janko k'a ka ban min ye wulikajɔ ye télévision so la min ye dankɔrɔba in ye u y'a wele Jean-Élisée Daou ka ɲininkali ta k'a bolo da an bɛ ka don a kun kelen bɔ mugukan ni nɛgɛden i k'a dɔn taamakan tɛ kɔtigɛ yalima mun de bɛ kɔnɔfɛla in na dɛ Jean-Élisée Daou e min b'a ko kalama a kɛra min ɲɛna a ko hɛrɛ don a ko wulikajɔ minnu kɛra sabula n'i y'a ta k'a lajɛ dugu min n'u k'a ma Anefis Mali dɔ don i k'a dɔn Mali min ye Anefis ye a ko wulikajɔba dɔ kɛra kɛlɛba dɔ kɛra i k'a dɔn maa bɛ se k'a fɔ nin ni Samori kelen bɛɛ lajɛlen ye kelen ye an ka sɔrɔsikulu u ka wulikajɔ ni jateminɛ na i k'a dɔn hakilina u y'a jagabɔ a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye kɛlɛ ye jateminɛ de ye kɛlɛ tɛ girin ka kɛ janko marifa ani mugujugu bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la a k'o ti kɛ kunfɛ a ko min ye Bamandi jɛrɛjɛkuluw ye olu y'a dabɔ a kama min ye Mali sɔrɔdasiw ye u ka hakilina an'u ka jateminɛ na min ye ayiwa Kidaliyanfa ye i k'a dɔn k'o kɔni fa bɛɛ lajɛlen ye k'a t'u bolo min ye wulikajɔ wɛrɛ ye k'o bɛɛ lajɛlen labɛn sa sabula Bamandiw nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ i m'a ye n'i y'a ye Kidali kɔni dolen don anw bolo o tuma an k'an kɛ Anefis kan min ye an ka sɔrɔdasiw olu ka jateminɛ na Anefis de ye yɔrɔ in yɛrɛ niima yɔrɔ ye camancɛ don sabula n'i bɛ Anefis i k'a dɔn Gawo min ye Kidali ye kɔrɔnfɛla jamana o jamana bɛ yen i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen taa ka segin bɛ nɔgɔya wa ni min ka di i bɛ se k'i sago kɛ n'o tɛ k'a fɔ mɔɔw ɲinɛ don Kidali kɔ wa walima u bolila ka bɔ Kidali yan u y'a t'u bolo de waaso ka se ka fɛrɛ u ma a ko ni kɛlɛ daminɛna min ye Bamandɛ kɛwale kɛlɛ n'a daminɛna ni digi bɛna k'u la u bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma a ko i k'a dɔn Kidali kɔnɔna
yɔrɔ wɛrɛ kɔnɔna ani Gawo kɔnɔna hadamaden ka ca yen Bamanji ti malo jogojuguba de b'u la n'i kɔni nana k'a fɔ y'u koron ka ban u bi laban ka hiri kɛ i k'a dɔn dugudenw de kan olu dun t'a fɛ jamanaden gansan wɛrɛ i k'a dɔn o ka bɔnani na o tuma Mali sɔrɔsiw ye Ala minɛ sa ka t'u bɛlɛ fo anifis Bamanjiw nisɔndiyara u ko an ta y'an ka ko ye an bɛna taa ninnu jɛde nin tɔtɔ an bɛna taa Mali sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen faasa k'a ban anifis k'o kɛ batɛmɛsira ye sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u y'u ka mugujugu n'u ka marifa u ka dalu bɛɛ lajɛlen o y'a bɔ sa Mali sɔrɔdasiw ko payi anw ka lajɛli kun ye nin ye kɛnɛkolojala walankatalen fila an na faali kɛ sa fo ka taa dugukolo yɛrɛ fa a nɔfɛ Abdou Touré tuma min n'u nana kari ɲɔgɔn na ɛri mugan bɔɲanko mugu tɛ tigɛ sisi tɛ tigɛ k'a dɔn wuli ka jɔ dabali ni fɛɛrɛ cɛw mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ na i k'a dɔn balawu da don sɛbɛnnikɛla ko ɛri mugan in bɛ taa kunjɛ tuma min Elize Dawu ka fɔ la a k'i k'a dɔn Mali kun ye dabali o dabali tigɛ u kun y'a ɲini ka ninnu sɔrɔ cogo fɔn fɔ la i k'a dɔn jugu nana i yɛrɛ daw tɛgɛ sabula nin kungokoloba in kɔnɔ boliyɔrɔ tɛ yen ka dan kɛ min ye mugu ye i b'a ci i nɔngɔn na fo ka taa fɔ i tun n'a sisi la a k'i k'a dɔn maa si t'i ɲininka ko mun kɛra sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'a nana gadaw nana boloda sanfɛmaaw b'u sɔn dugumamaw b'u sɔn minnu bɛ moto la minnu b'u sen la i k'a dɔn u ye faali boloda fantan naani bɛɛ lajɛlen Elize Dawu y'a jira sa k'a fɔ mugu k'a bɛ taa cɛ kunjɛ kuma min na i k'a dɔn Bamanji su min kɔni dara Mali sɔrɔdasiw ka fɔ la a bɛ maa 1000 bɔ nka n'i ye kɔrɔfɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ min jogina min ni nɛgɛden taara min sara kɔfɛ a bɛ maa 2000 bɔ dugu ma ban baara banna o a ko tuma min ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bi kɛ a i k'a dɔn sababa ye u nana dɛganiya sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ min kɔni ye anifis ye o kɛlɛ o banna yan discours t'o la o tuma Kidal fo Gawo n'a y'u ja sini sɔgɔmada u bɛ taa daraka dun i k'a dɔn Kidal min kɔni ye Gawo ye min ye Bamanjɛ kawale i k'a dɔn waati jan kɔni na kɛ i k'a dɔn min b'a to kɔni u ti labɛn wɛrɛ kɛ k'u kun da ye sabula kɛlɛ bunnen u kun ye wele bila Bamanji yɛrɛjɛkulu wɛrɛw ma an dafɛdugu minnu bɛ yen minnu sigilen don k'a fɔ u bɛna ayiwa u sinsin Abdou Jaja fɛrɛ tigɛlen k'olu fana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye kungokolo fandanbada ye hadamaden su de saradalen don i k'a dɔn i ko digiɲɛ a ko an bɛ donni minɛ ko bi min kɔni ye jamana in ye jamana in yɔrɔ kelen den min bɛ se ka bɔ Mali la i anifis wo a gɛlɛyaw wo Kidali wo a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali bolo i k'a dɔn min ye Bamanjɛ kawale min ni min ka d'u da ye u bɛ se k'o fɔ nka min kɔni jɛlen don n'i taara kungokolo kɔnɔ bi hadamaden su a ka ca cɛ 2000 ye min dalen don Bamanji la bolo min n'a fɔn fɔ b'u bolo u y'a bɛɛ lajɛlen walankata k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdan gura tɔgɔ dɔ tora bɛ tɛgɛ don u bɔ ni sɛbɛn ye an ko ma ko le repère min ye sɛbɛnni kɛbaa ye hali bi ko an ka ji da a ko tɔ sana kan dɛ min bɛ tali kɛ kɔrɔnfɛla min ye anifis kɛlɛ ye a ma ja a na don min kɔni ye Mali tarikuw la i ye min fɔ min ye k'a ta o don furadama la ka na bila bila min ye cɛden minnu bɛ yen n'o ye cɛŋanaw ye e ko a caman sɛgɛ kelen t'a la k'a fɔ olu kɔni tanyalen bɛ bi wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye juillet kalo tile 4 wulikajɔw kɛla min ye Bamanjikulu fɛ ni o ye fila jeune ani u fara ɲɔgɔn kan kulu tɔw suranɛgɛ sɔgɔmada kanɲɛ 5 sanga 30 bɛɛ k'a fɔ ko ni ye nin binganni wale ta k'a kɛ ni ye ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ minɛ maa min fɛ o de ye Yada Agali ye ale ni min ye Al-Abbas Intala min ye ninnu cɛ fila i b'a ye k'a fɔ olu de kɔni kɛlen bɛ ka nin kulu ninnu ɲɛ minɛ Mali a n'a dɛmɛbaaw n'o ye irisiw ye Afrika kɔri cɛdenw olu kɔni ma a ko bila dagirinda la sabula fan o fan n'u kun kɛlen bɛ ka janfa mugu don walima u kun kɛlen bɛ ka min labɛn wɛrɛw kɛ min kɔni ye Mali cɛdenw ye u bɔra u ni sancɛ min ye Gawo Agala Sevare ani dugu tɔw fan o fan n'u ta la u kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲɔgɔn tila fo ka taa u bɔ min kɔni ye u dagolo kan n'i ye ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye cɛdenw ye minnu kun labɛnnen b'u bolo minnu bɛ moto sanfɛ ani minnu bɛ yen k'a fɔ ko bɛ mobili kɔnɔ min kɔni ye janfa walekɛbaw ye u kun ka ca ni cɛ 2000 ye n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen n'o kun b'u bolo n'i ye o fɛnw ta k'a lajɛ a bɛ maa dabali ban min ye véhicule blindé ni o ye mugu bɛ ci mobili minnu na n'a tɛ fɛn k'u la ani pick-up o caman de ani moto a ko n'i ye ninnu ta k'u lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu kɔni ye maa danajugu ye min jatigɛ walekɛbaw don da kelen don a caman na u bɔ jamana minnu na olu de filɛ nin ye min ye Libi Algérie Mauritanie Burkina Faso
Tchad Niger Nigeria ani Kulubali n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye nin wulikajɔ ninnu ye fɛn min ye maramafɛnjugubaw ye o fana yɛlɛ u nɔfɛ sabula min kɔni ye mortier ye o mun bɛ yen nɔ 220 min ye 182 ka taa se 60 ma nin bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo kanow mun fana ye mugujugubaw ye minnu cilen kɔni bɛ se ka min kɔni ye gɛlɛyaba ko se k'o se maaw ma ani min wele k'a fɔ ko véhicule min ye kamikaze ye n'o ye ka jafamugu don mobili la ka taa bila yɔrɔ dɔ la k'o bɛɛ lajɛlen yela u nɔfɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u fana bɛ dege min ye baaraw la ani k'u dege kɛlɛ n'a fɛɛrɛw la o bɛ kɛ maa minnu fɛ o caman fana ye min ye faransikandenw don walima yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko Ukraine ka taa se min ye Moritani ma a ko n'i ye nin ko ta k'a lajɛ min ye fasalikɛbaa ye a ko bi an kan k'an sinsin fɛn min kan o ye k'a fɔ an ka kɛlɛcɛw olu kɔni kɔrɔ donnen don min kɔni sanakɛlɛ ye u bɛ se o la dugumakɛlɛ u bɛ se o fana na o de hukumu kɔnɔna na min kɔni ye salo fɛn fɛn kɛla min ye bamanciw fɛ bɛɛ k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni dagoyala u la min kɔni ye nin véhicule blindé ninnu ye u kɔni ye mugu ci olu la sabula min ye dɔ bɛ du dɔn dɔ fana bɛ dugula du dɔn min kɔni ye wulikajɔ ye o kɛla bololafɛn ninnu caman bɛ yen nɔ u kɔni tiɲɛna an ka jamana min ye kɛlɛcɛw fɛ a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye anefisi ye u tun kɛlen bɛ ka gɛlɛnkɛ da min ye k'a jira k'a fɔ anefisi kɔni ka o fara Kidali kan nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kɛ an ta ye nka a bolo da k'a ma ja sabula min ye nɛgɛden ye u y'u tɛgɛ da buteni ku kan min ye nɛgɛden ye u kasila u ni ɲɔgɔn cɛ sanga jan min ye waati min na mugu bɛ tigɛ bɛɛ k'a fɔ bamanci su n'i y'a sɛbɛnlen ye ani joli kɛnɛ min ye yankadi ni yen ye fɔlɔ la n'a fɔra ko bamanci fala ka ban i b'a ye k'a fɔ sɔɔni yɔrɔ bɛ furan k'a jɛ u b'u ka su ta ka taa nka ni zen u ma sɔrɔ a la sabula min kɔni ye su ye u tala ka min to maa min taara e k'o yɛrɛ tɔ ye bɛrɛ bi min ye juillet kalo tile 9 baara tɔ o tora senna sabula hali bi yɔrɔ sanuyali o baaraw tun bɛ senna an ka kɛlɛcɛw fɛ u ka taa fɛ fɛɛrɛ ani dabali minnu talen bɛ u fɛ walasa hali bi sira minnu bɛ yen nɔ ni o ye sanfɛ siraw ye ani duguma siraw u ka se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ baara kelen ye o baaraw kɔni tola senna min kɔni ye yɔrɔ caman ye o fana bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye juillet kalo tile 9 sɔgɔmada fɛ wulikajɔ kurakɛla u fɛ min bɛ n'u na kɔkɔrɔma don kosɛbɛ an ka jamana kɛlɛcɛ bolofara o bolofara b'a la minnu bɛ sanfɛ kɛlɛ kɛ minnu bɛ duguma lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 sanga 25 min ye mugu kan u y'a da don ko kura min kɔni ye mugu sisi bɛ tigɛ yɔrɔ min na min kɔni ye an dɛmɛbaaw ye ne Irisi jamana maaw ye Afrika kɔrɔ olu kɔni ye danganiya di k'a fɔ cɛ duman minnu bɛ bamancikulu la k'a caman bɛ yen a bɛ n'a fɔ nɛgɛ kɔni ye olu sɔrɔ u taara lahara dɔw la belebele ye min ye Yada Agali ye o min bɛ yen nɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale kɔni ye maa kodɔnnen kosɛbɛ sabula nin ko in caman bɛ yen nɔ a labɛnjugu kɛbaa ye ale yɛrɛ de ye min ye Agaba Intala ye min ye sɛgɛ kelen b'ale fana na k'a fɔ a tugulen mugu sisi la min ye cɛ duman wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ sɛgɛ kelen bɛ olu la k'a fɔ k'u tura mugu sisi la n'i ye ko in ta k'a lajɛ cɛ min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ ye o sɔrɔ min kɔni ye cɛ 2000 ye a t'o jɛ abada fɛn yɛlɛ o sanfɛ o de kama min kɔni ye wulikajɔw ye maa gadi kamana na sabula maa minnu ni maa minnu bɛ yen nɔ olu tɔgɔ fɔlen bɛ o dɔ ye u ka cɛngana dɔ bɛ yen nɔ min ye o kɔni ye maa min lakodɔnnen bɛ kosɛbɛ wulikajɔ nasiraw kan ale b'i n'a fɔ Yadi kɔni ale ye o taamaɲɔgɔn ye nka min kɔni ye bi a fɔra ko min kɔni ye nɛgɛden ye o kɔni ye Yadi minɛ a sɔrɔ kɔrɔ joginna nka o tɔ minnu bɛ yen o caman de bɛ yen nɔ sɛgɛ kelen b'a k'a fɔ minnu tora mugu si la a siga t'o la u yera de o wulikajɔ ni o tan ka segin kɔnɔna na u kun korilen bɛ yɔrɔ dɔ de la dɛ min kɔni ye u susula wa susuli min fana kɛla a ma u jɛ abada Yadi kɔni sɛgɛ t'a la ale kɔni n'a san tɛ kɔni a jugulen bɛ kosɛbɛ ala ma tora a la min kɔni ye kunnafoni sɛbɛnbaa ye a ko fɛn min bɛ yen n'an kan ka an sinsin o kan bi o ye k'a fɔ an ka kɛlɛcɛw kunnafoni jugu caman bɛ yen nɔ minnu bɛ k'a fɔ min kɔni ye nin fanfɛlaw o kɔni bɛ min ye karimasinalakaw bolo k'a bɛɛ nkalon min ye Mali kɛlɛcɛw ye an n'an dɛmɛbaaw n'o ye Afrika kɔrɔ Irisi jamanadenw ko yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen n'a naamu b'an bolo sabula wulikajɔ minnu kɛla waati laban ninnu na a bɛɛ lajɛlen kɛla min kɔni ye ka taa Mali kanu na don o don ko kura ani cɛsiri min kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye o ka kɛ sababu ka na ni sabati ye an ni ɲɔgɔn cɛ ala m'o kɛra olu filɛ nin an ye mun sama ka bɔ le départ kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de Afrika kɔrɔ maaw Abdou Touré ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛɛrɛ a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 90 ani siɲɛ 1 maa min y'a ɲɛgɛn a tɔgɔ de ko Amidou Keita Abdou Touré ŋanaya ani cɛya mana maa min bila boli la n'i m'i jɔ k'i kɔfilɛ i ta laban na kɛ sira ye
eko make iya da agaliwa ngunungunu barika bonyana ngunungunu seben dilew fana dokoy sabula ni ko yere ta ku laje kele laba min wara kara anefis idabara ka fo anasebe tariku la o damate mi jesege nani jamana dewnye una laba o kele ngara keto mina dabali ni fere min ndigera ikadu na laba ko ke kalanye mi nye gien laba demso nguna sora sukulu la akoni ye kidali taka laje anefis ani kidali chebe kilo kemebo o te kelenye wa flana anefis de be chamanje nyere la ta ka sege ni nani ka se ka noya fo ka soro yende bi isago ya la dunga boni ay wan nanina sebene kala ko akika do ni ya me azawad front de libération de l'azawad fla jenimu nunu mbele gele javandi jere jakuluye minu ngoni daga yoro benin beni nyoro ma sabula kidali tole ubolo o yu jama ta ku segere unyana ko kidali ko nbu bolo awa unni sagola sebene kala ko ja ni anefisi ti bolo ikal kidali sigi ko ni awa temanga tay ako wuli ga do nana bolo da mami nu faru yere la kadabali kuraw ni fere kura chama zoro u yemina njama zoro u labana sa ko bita fri anefiska ja soro su keleme ka labeka akacha kalo kelenye u dagania bi mali soro su bolo ka fo ni bu kono unake abdu tire fasiri ba ko mami ni wuli ga do nana bolo da ka fero tige mi nyanga soro su kulu ye u yake kulu anga ni vola inva nini ndaro ka ameni vana fa o fali de chevesa unana dagania soro ka fo kulu badobe ikado mi nyema yere dama damanda ulubo kulu kono minu ngoni nya nyini ka fo kana se kenenga kelenga ku nyana u yera ninga do kelela yara gali seben kala ko atwa imbi sena bi wati jambo yera shi yera birindi la koy ngani mba manje kawale jamana janva ani jamana don bonani unina bi ko ma iyad blanna mati meto nyana abada ni alaka lataka mabolika diripa mo ka kuna fonina ako jakulu mi no belen ngumbe fando fe ikado ya belen ka jetemneke jakulu ngoni njela uye mugo kawulu u chamanjela ako matula mi ngoni negade ma mi mine mi ngoni njeledu kise koni iya dagali aya sebe koro jogi sabula jogi ni na uya demedeme do ya jira ka fo anda fe jamana do be uya taka yezegere ngamali sorra su koni ma communique ke ka fo olu dengane ne do na iya dagali sara mali sorra su ma kuma fo akonga ni ye shere o ta kunafoni waraw la min ye kunafoni di su waraw ananga jamana kunafoni di sira kura minun be ma chamango ni ndaga ne duna ka fo min ngoni bamanji jereje kulu nyama banye iya dagale anake ka nyato sabla joginda minun bala barka buyana kosobe ma koni ndo nyuana jogini ki be kishi sebene kala kono yo jira akonga min ngoni kunafoni jonjoy iya dagali min ngoni do mi mugu kan mbi wuli koni anga sora sukulu ani awa irisu jamana mo ulu koni jerera ma uyo sebe korofo kise amine o kise amine nga ni koni ma bi ayoro kelela anaku ya de me kata ayoro wore sebe ngala ko kabo gawo ni ngana ngi nga aywa minye anefis kabo kata ngi nga kidali fanvela ina sebe ngala ko marfa min diraye jango sanvela la abe shetani duru ngabo mugu koni mbe shuru gada ako mobilité mototé ma ki soro lamnina mi ngoni bamanji ku kisira ka kishi ku ni matwala do bi ma bakilevo do bi ma baflafo sebele kala ko nini ngoni ngera nyini nga wuli baliye akika do flani jimini minye afrikalo klemu gani duru unana bingane wole min daka bamako segere unana bangane wole min daka mali segere akwa nga mona bubo ko sabula minye wuli ka jotto ay segese lo bisina hal binaka bi sorafu ti sunana ubaraka yoro embele jile salo kata fo kilometri keme fla ka lajeni majugu ta kono ni munye sebanye anye mimbo le témoin kono chere l'indépendant sabali keba oye Musa minye Bilal Sissokoye Bilal gom ako kanga ta Mali ani Algérie ni nyonche amedo mina inafo bi abi inafo benga mini nga so jamana fla ni nyonche okake minye Bamako ani Alger minye jamana kuntigi flaye abi inafo konsegi bele obini kada minye do kun temene minye wulika jo ye kalota ani nduru kofe angelma ka antige nyona sabula akila jigila minye Mali Algérie ni nyonche gele kunduna ani nyonche minye Mali anga panguru kel na bla munumbe no
n'anga ma ko drone o dɔ bɔra ka bin min ye san 2025 avril kalo o tile fɔlɔ min kɛla jamana yɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'olu ye kɔlɔsilikɛbaaw ye caman de y'a jira sɔrɔsikuluw la k'a fɔ min kɔni nin wale ye a kɛra Algérie jamana fɛ o de hukumu kɔnɔna na min kɔni ye an ka lasigidenw ye olu tun tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen Mali ka lasigiden tɛ Algérie Algérie yɛrɛ ka lasigiden tɛ Mali la min ye wulikajɔw ye o fana nana gɛrɛntɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o waati laban ninnu na min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye a bɛ i n'a fɔ u ye kɔsɛbɛ da o caman fana bɛ kɛ i b'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen nɔ o kɔni ye fura ɲini a la sabula a cɛla min ye taa ni ka seginw kɔni kɛla walasa min kɔni ye fan fila ye u bɛ se ka min kɔni ye sigikafɔ kɛ damu ye cogo min na kumaw kɔfɛ hakililajagabɔw kɔfɛ min ye jamanakuntigi fila ye o kɔni y'a ŋaniya min kɔni ye an ka kɔsɛbɛ kɔni da joona joona o de siratigɛ la min ye juikalo min bɛ yen n'an b'a la o tile 10 tɛmɛnen min kɔni ye Algérie ye ani Mali bɛɛ lajɛlen ye yamaruya di jamanakuntigi filaw min bɛ tali kɛ Mali jamanakuntigi n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye a y'a yamaruya an ka cɛden min kun bɛ yen n'o kun ye Mali lasigiden ye Algérie k'a kurakuraya ka danaya kura d'a kan taa i ka baara la Algérie jamana kan u ka jamana fa b'a la ni o ye Alger ye min ye Algérie fana jamanakuntigi ye ni o ye min ye u ka jamana ɲɛmaaba ale fana ye yamaru di a ka lasigiden min kun bɛ an fɛ yan nɔ k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ye o kɛ joona joona i ka t'i ka baara la Mali la a ko n'i ye nin ko ta k'a lajɛ a ko ne bɛ na ni hakilila kuraw ye sabula Mali ni Algérie an ye sigiɲɔgɔnma jamana ye o dama tɛ min ye ko caman caman o tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ ko minnu bɛ yen n'o kɛra sababu ye Mali yɛrɛ ye dɛmɛba ta ka don Algérie ma waati min na a bɛ a ka gɛlɛyaw la a ko n'i y'o ta k'a lajɛ bi bi in na an bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanaw ye minnu bɛ min kɔni ye gɛlɛya kɔnɔ sabula bamancikulu minnu bɛ na Mali la olu kelen de bɛ taa Algérie wulikajɔ ani caman bɛ yen nɔ ko kɛtaw la a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn da fɛ o de siratigɛw la min kɔni ye wulikajɔ ye Algérie jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko a ta ka fa an bɛɛ lajɛlen dun jɛɲɔgɔn ye Irisi jamana maaw ye a n'a kɛ olu yɛrɛ ye jɔyɔrɔba kɛ a ko la o min ye karamɔgɔ Daba Tunkara lajɛliw ni taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kɔsɛbɛ kɔni dala ka ban baaraw bɛna nun don kura ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati laban ninnu na ni janba t'a kɔfɛ kɔni e ko nin tɛ a bɛ lajɛlen fɔlen k'a furan a ye kuma tɛ de ni janfa t'a kɔfɛ suraka kana da suraka la dɛ surakakɛ fila b'e bolo kumaso kɔnɔ yan dɛ jɔni ne ni Sidi aw suraka fimaw de aw tɛ suraka ye sa namu gɛlɛya karamɔgɔ Daba Tunkara aw tɛ suraka kɔni ye o aw kɔni suraka fima fima ni jɛma m'o bɔ ɲɔgɔn na suraka fima o ye duwa de ye subhanallah namu gɛlɛya karamɔgɔ Daba Tunkara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔw ye o kelen bɛ sabula gɛlɛya kun na don an ni ɲɔgɔn cɛ kuma o kuma min ye bamancikulu ye san 2024 la hakililajigi la n'u kun ye dancɛw kɔsago bɛɛ ka fɔ wulikajɔ caman kun bɛ o kun bɛ don Algérie jamana kan k'o bɛɛ lajɛlen k'i bɔ a la min ye bɛnkan sɛbɛn min kun bɛ yen ni Mali ye gɛlɛyaba sɔrɔ n'a baaraw kun bɛ senna o kun bɛ Alger an yɛrɛ ko a ma ko accord de paix issu du processus d'Alger ka san 2024 kɔnɔna na Mali y'i kɔdon nin bɛɛ lajɛlen la sabula fɛn o fɛn kɛla a kɔnɔ a nana ye k'a fɔ min kɔni ye a dibila ko a n'a janfa o de barika bonyana kojugu bi min kɔni ye sira kura in ye i yɛrɛ ka kuma na min kɔni ye Musa Bilali Sidibe a ko ni janfanta kɔfɛ an ka taa sira kura kan an ka taa sira jɛlen kan min b'a to min kɔni jamana fila in bɛɛ lajɛlen ye denw min kɔni ye sigi kelen bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ma ye furuw b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ka maa ye a ko bi min ye wulikajɔ ye jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'o ka se ka jɛya k'o de bɛ diya diɲɛ mɔgɔ ye sabula hali kulu min bɛ Nations Unies na o kɔni kumana o ko y'a jira k'a fɔ jamana fila in ka se k'i tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na ta k'o kɔni ye gɛlɛyaba ye jamana jɔyɔrɔ n'i y'o fana lajɛ o fana bi fisaya kosɛbɛ sabula anw ni Algérie anw ni olu ye sigiɲɔgɔnma ye u ni Irisi jamana fana bɛ jɛ la a dɔw la ni baaraw bɛɛ lajɛlen furanna ka yɔrɔ furan k'a jɛ a bɛ don ni ani tan ni ka segin kɔrɔnfɛla ko ɲɛ tɔ nɔgɔya walasa an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ hali bi ka lakana tɔ sabati tabarikala n'olu filɛ nin an ye mun sama ka bɔ indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la Abdou Touré jɔyɔrɔ ɲuman a bɛ sanfɛ jiri tigɛli nɔgɔya mais n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon san 30 ni kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Touré maa keguma ye suba ye a k'i k'a dɔn min dulonnen don n'o ye Kiri Bonaku ye juguyaramɛ kɛ welelen bɛ tuguni min ye kalo tile 20 ye Yusufu Bacil jɔga juguyaramɛkɛ in i k'a dɔn ale de kun ye jurɔw ka ayiwa ɲɛmaa ye gɛlɛya dɔ nana sɔrɔ gɛlɛya min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita tile la i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda a ɲinina a dɔw banajuguba dɔ tun bɛ ayiwa diɲɛsɛgɛ naani munumunu na i k'a dɔn ko min ma Covid-19 min ye wulikajɔ ye faamaw nana ɲini sa maliden 21 000 an kelen o kelen
Yusuf Bacile a ka wuli ka jɔ boloda i k'a dɔn nu datugula i k'a dɔn k'o ɲini ka di bɛɛ lajɛlen ma u y'a wari jateminɛ a bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 10 a n'a kunkanfɛ min ye baaraw ye a nana kɔ tigɛ ka baaraw wuli ka jɔ nana boloda min ye masque ye n'o ye a nu datugula in ye o de miliyɔn 21 i k'a dɔn de santɔ kun don sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn baaraw kelen kɔfɛ jatew kelen kɔfɛ i k'a dɔn sariyatigiw kɔni nana jira k'a fɔ i k'a dɔn majɛ dɔ bɛ sugu bulo in na ko dɔw kɔni bɛ yen minnu ma dafa walima minnu ma ɲɔgɔn sɔrɔ o yɛrɛ de kɛra sababu ye ka kunkuta ni ka Yusufu Bacili sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ kun welela o min ye waati jan ye a y'o kɛ marali la i k'a dɔn fanga bolo kiiritigɛlaw bolo wulikajɔ wɛrɛ nana boloda min kɔni kɛra sababu ye fiɲɛbɔda ka d'a ma o fiɲɛbɔda min dira sa an ka sigi sa an ka kuma n'a sɔrɔla tiɲɛcɛnin ka tiɲɛ na Yusufu Bacili wari min dununa n'a jalaki b'a nɔfɛ walima jalaki t'a nɔfɛ o ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla k'o de ye kiiri kura ye fɔlɔ min kun kɛra o y'a cɛ nka an bɛ donni minɛ ko bi e ko an filɛ kalo min na o tile 20 kiiri in kɔni bolo dalen don ka se ka kisi kɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔn Yusufu ni a jɛɲɔgɔnw jalaki binnen don u maa minnu kan u jɛra sa ni ka Ala minɛ n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ taa nin yɔrɔ in na fɛn min balannen bɛ n'a bɛ san caman bɔ i k'a dɔn a kiiri i ni kiiritigɛlanganaw de bɛna da ɲɔgɔn na i k'i yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛdɛmɛ in bɛ kɛ cogo min na o de ye sɔrɔnin donbaw ye n'an k'a ma tubabukan na avocat maa 20 avocat maa 20 Yusufu Bacili n'a jɛɲɔgɔnw u ye wele bila olu de ma ni avocat kelen o kelen nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka maa bɔ ko la sɛbɛnnikɛla ko n'a kuma kɔni don walima sariya kɔni fɔli don a k'i k'a dɔn a da ye nin avocat cɛ 20 in ye minnu kɔni welelen don Yusufu Bacili fɛ maître Musa Mayiga maître Maliki Jibirila maître Aruna Keita maître Louis Auguste Traoré, maître Funake F Traoré, maître Abdurrahman Ben Mamanta Touré, min maître Etienne Balo, maître Cheikh Sidi Bekay Mangara, maître Cheikh Omar Konare, Allah, ne me maître ya ma ban folo daminɛ na de ngo ma mugando maître Cheikh Omar Konare o kelen bɛ se k'a bɔ bolo la ndɔgɔnin don ayi a ka kɔrɔ ye ne ni Cheikh Omar cɛ nga dulaki mina nga pasa surugu do koyi yara i dɔgɔnin do ye dɛ ne kɔni ka kɔrɔ ye mais Cheikh Umaru Konare i k'a dɔn n'o bɔra ye min ye awa maître Cheikh Umaru Tunkara maître Mahamadou Kamara maître Gawusu Jakite maître Jawoyi Jakite Siribe Asafurula maître Modibo Mohamed Fall ka taa se i k'a dɔn cabinet Hera Conseil du cabinet Doumbia Tunkara ani cabinet Topo ani aywa cabinet Talex a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye avocat ye minnu ye avocat nganaw ye n'u donnen don kosɛbɛ min kɔni ye ntɛnɛndon ye jo kalo tile 20 y'a ta la kari forobamugu la sabula i na fɛn bɛɛ lajɛlen mɛn min kɔni ye tubabukan ɲuman ye ka taa se sarakisɛw ma ninnu n'a sɛbɛkɔrɔ wɔɔrɔ u na kiiritigɛlaw u na kari ɲɔgɔn na nin lala maa tɛ kodɔn nin na kɛ sababu ye ko in ka nin ka walanwala ka se k'a jɛya i k'a dɔn jalaki ani jalakibaliya olu bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdan gura le malien Mali de karamɔgɔ dɔ tungara min ye Y Sangare ye a ko k'an ka taa taji feere yɔrɔw la dɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye direction générale du commerce et de la concurrence n'olu ka wulikajɔw tɛ e ko gɛlɛya tɛna maaw sɔrɔ wa sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye wulikajɔ caman ye o bɛ kɛ u fɛ jango misali ɲuman ye min ye juillet kalo tile 5 tɛmɛnen ye n'a bɛnna karidenw ma min ye wulikajɔ ye olu bɛ dɔdɔdɔli kɛ o minnu bɛ taji doni n'o ye citernenw ye ma dɔw la taji mun bɛna n'a bɛ jigin dingɛ kɔnɔ k'a lajɛ taji national jumɛn don nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi min kɔni ye gɛlɛyamisɛnw ye a b'a ko la sabula min ye DGCC maaw ye u nana bɔ taji jumɛn kan min ye taji kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ min ye baara kɛ ka kɔrɔ n'o ye min ye tulu minnu bɛ don mansinw na ni o bɛ fɔ ko min ye usé ye a ye baara kɛ ka ban ko o tulu bɔ ka tila k'o ɲagami taji la ka na o jigin dingɛ kɔnɔ k'u b'a feere min ye karamɔgɔ dɔ tugura min ye namu gɛlɛya n tulo b'i la o n kamana de guwan na
n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye wulikajɔ ye olu y'o kɛ waati min na u nana a ye k'a fɔ min ye mobili a nana jɔ taji min b'i kun o dɔɔnin kɛ yan an b'a lajɛ u ye mansinw don a la k'a suma k'a lajɛ u nana ye k'a fɔ taji in kɔni taji bayɛlɛmalen de ye taji dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu kɔni bɛ kɛ min ye mansin kabila dɔw de bɛ yen nɔ o kɛ olu la nin taji mun filɛ nin ye tulu min b'a la o tulu yɛrɛ delila ka labaara ka kɔrɔ u tila ka o den ni taji fara ɲɔgɔn kan min bɛ yen n'u nana n'a ye k'u bɛna jigin dingɛ kɔnɔ u ko payi min ye nin ko in kɔni tɛ bila dagirinda la u ye o maaw ta u tɛgɛ ma o yɔrɔ bɛɛ u tɔgɔ fɔra wa a jirala k'a fɔ u ma tɔgɔ fɔ yan dɛ station jumɛn u ma tɔgɔ fɔ min ye dɛsɛ maaw ye u ye tɔgɔ to gundo la u ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye u ye olu minɛ o yɔrɔ bɛɛ mobilitigi ye maa min ye a bolibaw ani maa min taji min yɛrɛ sanbaa ye ka don station kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛkɛla olu bɛɛ lajɛlen la u bila sɛgɛsɛgɛli bolo kan walasa k'a dɔn ko in bɛ ka bɔ yɔrɔ min na min ye nin ko masina ye sabula n'a kɛla ka ban n'a donna mɔbiliw kɔnɔ n'a donna motow la a bɛ kɛ sababu ye ka na ni min ye kɔlɔlɔba de ye sabula fɛn min ma dabɔ fɛn min kama n'i ye fɛn wɛrɛ fara o kan fɛn wɛrɛ fara o kan ka n'o kɛ mansin na k'a bɛ na ni gɛlɛyaba ye mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ mɔgɔw ka kɛnɛya la ka dankari kɛ bolimafɛn minnu bɛ n'a bɛ k'o la ani mansinmafɛn minnu bɛ n'a bɛ k'olu kɔnɔna na ka dankari kɛ o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la o de kama min kɔni tɛ se maaw ye u ko k'u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ wa u tɛ saliya sabula olu ka baara don Zedon n'a jɛɲɔgɔnw ale de ye ɲɛmaa ye wa Zedon Danbɛlɛ c'est lui le directeur ayiwa min ye Zedon n'a jɛɲɔgɔnw ye k'u tɛ sɛgɛn k'u tɛ saliya u t'a dabila wulikajɔ min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ye u b'o to sen na wata taji ɲuman min bɛ yen n'o bɛ ka ɲini o taji ka se ka sɔrɔ ka di bɛɛ lajɛlen ma Mali fan bɛɛ lajɛlen la o bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la n'i ye maa o maa ye a bɛ ka ko dɔ kɛ taji bi a bolo walima a bɛ ko ɲaaminen dɔ la i ka fɛɛrɛ dabali bila olu ma joona walasa u ka se ka dɛmɛ kɛ walasa fɛn min ye baara ye u ka se ka sabati min ye kuma ye o kɔni koloma yɔrɔ ye o de ye tabaarikala olu filɛ nin an ye mun sama ka bɔ Maliɲɛn kɔnɔ Y Sangare ale ka sɛbɛnni don Abdou Touré ni kɔrɔfɔw dala ɲɔgɔn kan farikolo tɛ ɲɔgɔn ni farikolo ye ɲɔgɔn majɛ n'i ye Tezara premier min i bɛ se ka segin ka na ka kɛ maa kura ye i cɔn k'o min Tezara premier an ka segin ka na karamɔgɔ dɔ b'a Tunkara maa tɛ se wugu min den kɔrɔ i ka n'o ba da i tama ɲɔgɔn kun o tɛ kalon ye Abdou Touré ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali l'indépendant sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 600 400 ani siɲɛ 84 maa min y'a sɛbɛn a to a de ko ani Mali kɔ kan aw ka koko fura lakika sɔrɔ yɔrɔ kelen Farmako bɛ Cheikh Mamoudou Niasse professeur Amidou Djire fɛ yen a ye koko fura in kɔrɔbɔ a ka ngalon monda